Balima Alnakuma, très urgent. Balima bien vendredi 11 juillet 2025. Amboraka information sur 100. Que le président de la transition Assimi Goïta a promulgué une nouvelle loi révisant la charte de la transition. Que Assimi Goïta est Borani Sharia Kouradoye. Mumba ira kafoko Assimi Goïta charte de transition ko changer ka Assimi Goïta ka Sandourou di Assimi ma. Abeto Mali kuna fo Sandourou. Na Sandourou avec la ka sik Sandourou were ka tuguni, c'est-à-dire que Assimi be Mali kuna de fo wakati mi ya dia. Élection te fo te. O de semaine flé quoi. Oh kaya loi bo. Anyemu fana metuguni ko Assimi Goïta be na investir fana ka tuguni. Me fait Mali on ka vidéo partager. Ko Assimi Goïta be na investir ke ka bo président de la transition à la ka président de la République. Avec le forcing, le passage de forcing. Ma fo Malien be serré. Mali charia tigou. Mali cour constitutionnel mogo. Mali cour d'appel mogo. Ne aya to Assimi Goïta kanike au ka faraka ka ke. Don la ABB jugé Mali kono yamno. Ase ala tena nyabulu. Assimi be feka munke. Atena nyabulu. Ali Mali o makele ala tatui. Malien be kisiki ki bolo courage mo si na boka Assimi kele. Ala tatwada. O makoroba Mali kono. Président na kana ni forcing nyogona suke. Abetara jiwu fe. Mbafo Mali on ga sebengada. Ali Mali o maboka Assimi kele. Ala tatwada. Awa sharia tigu. Seyabe balo bene. Ni mama farla Assimi Goïta kaka ni bara jugu nke. Ibe juge bar la Malien bebe tekela. Malien beba daji tu kunche manchela. Mama ni farla Assimi kaka ni bara jugu nke. Ibi malo Mali kono. Abe fo i mode nyana, abe fo i de nyana, abe fo i fufa fu nyana ka o moke de Mali janfa. Parce que atina nya Assimi Goïta bulu. Meno prévu ira au labi. Malien beka vidéo partager, c'est très important. Dès que tu auras Assimi Goïta yeraba kun a djouga atenela. Moi je suis un libre penseur. Allez de constitution sigi. Allez de la constitution violée tout comme adja. Sharia te blé, allez de sharia be sans fait. Qui sigile te conseil de ministre la ka Sandourou da ere makan ka suman ka ere kun. Ange do de kele. Muya to ne ko Assimi Goïta tise ka Mali mara. Ne te ka Assimi Goïta kele ko be fe ka Sandourou kan nguna de. Ne ka kele to dron de. Assimi Goïta ere de tisse. D'abord, aye ni bara mi ke ne confiant baradi. Wallahi mami kalani be iteninge. Ou confin gré fla de be nyogon bolo be ku. Ça dit que gré dron ne bu je dron uni tura ka ke kilingi. Ale ni muri boko ne be ka taw kun fe dron di. U bolo kona nge malion mene ka brodo mo ko la ka mo brigande ka mo don kasola ka mo bale ka donta bota ko bebe saraw nya ubu jamalla. Unu ga sunguru batulu nyang. U ga sunguru baw. Unolu ku Mali kono Malien beki maku ware be di video manuma ware be di page ba ma beku fasada WhatsApp groupe la kamoko sara bekato ku fasada tien to ko ala Malien memu fo anyana bi wallahi ndalino ala yara na kuma be ala to ko fo ay marke dron awa ala be tien bangé Mali ko inanu chama metla ka molo Mali kono ya Chama be ke Mali kono ti se ka kuma ble o do mena. Me mun fana fo Mali shara tiku nyana aw kada tuko Assimi ko de. O ye kelenge flana fana tuku ni. E munane wo Assimi Goïta tese en d'abord. Assimi Goïta na le milliards de be ka choué zone te ka mene ka ta kasola. Aba kalama ko Mali be le Mali est sur le point de s'effondrer. Est-ce que awbo kalama folo? Mali be oro mina bi. Wallahi ne Assimi Goïta be Mali fait. Assimi ka nga fen folo mi ke oye ka Malien be do strosia la di ka recrutement massif ka nga dugu libéré ala o de Mali joy ça abila fo keleme ka kali Assimi Goïta yedi est-ce que Assimi ba kalama ko Mali be ka kala Malien na est-ce que aw ba kalama ko Mali ne se ko to ka hamina ko Mali ko ami Assimi Goïta ka hamina ko te Mali ko yi wakati bila jamana be menacer lendo jamana be ni ka bi Assimi Goïta be fanga ma 40 la ale yere na ka korla mumba ale arranger Mumba to ale be to fangala. Ni ay be to fangala jamana de bi. Jamana libéré dron. Milliards munu chouena be se ka moko joli recruter.
ana sunguru batulu nyang ube fere ka Mali ta ka kusago yi Assimi Goïta ni batulu nyang ube fere ka Mali kusago di ne de se ku tungara fle ka kuma info ngana depuis ala kane dane madili ka sarankonte tien fo mbe mu fo Mali sharia tigu ngana as awni ala che kay sara la jebi kay mobulu be ka bin kay sara la bi sara wa nyumante ka klan e joy ministre de transport yi Assimi Goïta wololo tanti Assimi benge muso o de ministre de transport yi ayta kay sara la je ayta centre la sara nyumante Mali kono ou beta yoron do la bentro ka ta vidéo nous bla ka ta publicité ou ke Assimi Goïta fla kala lente confine de dou ati foy don me ka tien de fana ti se foy la ya bala gere mu do de Assimi Goïta gawa fi ati foy don wallahi ate foy kalama ata ni na dugu don ate kinimo numano atu bonyo na kosobe la preuve est que wakati na jebebe ka Assimi Goïta toko duma fo moko munu ya ele sa fa bekele o ye fendon baliadi o ye barkantanya di barka de halala de mami yala ele atu kele ye mama ya be ka nin kele ka jugu gerala ka jugu ke ka entouré danga de batiki ko barka ta ko awa do utako o ye kelengi sorasi fam keleme ka ne segu tungara dabali ba Assimi Goïta ni décision ta men kali alala aya sorasi nyogon janfa charti folo la Maliki Diaw Assimi Goïta kunganga élection ke Maliki Diaw ka ke président par intérim wallahi ay forcing de ka ay pression de ka sorasi nyogon ka to atala sina kelew karangena CNT moko ka indemnité kun bloquer le do Assimi ku ya bloquer depuis CNT loi voté domina ko ka charti changer imayo CNT moko ka indemnité passera un coup aya tatrak ay rétroviseur la jedro chantage avec a jamana jono de forcing diagoya ka sora ma coup d'état kede a taraka avec a coulé Assimi Goïta la Assimi n'est rien c'est un vourier mogo Assimi ça dit que Assimi ni mogo te Assimi tseka foi ka yere Assimi tire fo capitaine de bisiki kana ni idée wi idée ta Congo fallait bo de ba Congo ko la te foi don coup d'état folo Maliki Diaw do ke Assimi Goïta sigi kureta flena Sadio Camara doke mais ou beba do ko Assimi tisse o rebe kanera de baliban Sadio Camara ba do Assimi Goïta tisse Maliki Diaw ba do katisse awo ba do frabe janfaka ay Mali beka sumgoy ay dambele la kaw nommé ko ke directeur Mali fa bebi sunguru bo be nommé a sunguru batulu nyang o be ka Mali sanunta ko kasagoy e ma irisu ma songa bleda mangina bet kera chela na ya to ankuna na ya hera suraka fo makotu nyamogodi aye Mali janfa aya kalekan janfa aye kalekan muke ne te Assimi kele ko sanduru de ne be Assimi kele de ba Assimi ma sanduru da erema ne ka kele te sanduru ko ide na Assimi kan Allah ko ka be samu kan ne te ba ne ga problème te élection ko ma tissé de chat tissé di et puis grain de do ati foy don ala Assimi ka bataillon ko bafsi ngo kureta ko fere mo malien bora bafsi kalama Assimi de la ka dugu jumel libéri accepte akume kelege orola me ko Assimi dugu do Liberia ni militaire ni bela moko kelen kun moko min kun donne do ere ka soro coup d'état ko Maliki Diaw di anga tien fo Maliki Diaw kun donne ka soro coup d'état tere ça c'est une vérité c'est vrai Assimi kele oni fonge mais moko min kun donne ka soro coup d'état ere te Maliki Diaw ni Sadio Camara di olu kenu kun donne do moko kun bolu do mais moko si kun ta Assimi don abobo la mare do Ali Mamadou e bineta se ko kalanganya. C'est un vaurien parfait à qui faut donc. Billahi tallahi, ne vaurien de sigler Mali kuno. E Mali binchoko jugara. Ima galon tikala de kadai. Ay rebe galon tikala de kadai. Aka conseiller Boubou Mabel ndi. Voilà les résultats aujourd'hui. Kon ne bena sanduru ke Mali kuno. Atena se ka sanduru nke kanyagui. Malien sanduru in fin flabe Assimi ka sanduru kona. Soit Malien ba ke gele ya fin kono. Soit coup d'état avec Assimi Goïta la. Awa Assimi fait un coup d'état de préparer ka bla erenya. En toute violation des droits. Billah a fait un coup d'état la ben tantode. Parce qu'elle loi violée. Ka coup d'état, elle loi de violer ta. Ni mo mi Assimi Goïta balé ka boy, John se ka foko tike loi violée. Ni coup d'état ka Assimi Goïta la bi. Malien be tekere fo otiki kumbi. Malien be bulo otiki no fe bi. Ne se ku to rate fe Mali fanga ka bin terroriste de bulo.
wagati mina olu be kanga dugu mine olu be ka malien denw ta ku do terroriste la au lieu que e ka exactement ke e ka malien denw farango ka sursaut national ke abe politique kɛlɛ la abe loi glauna abe ka taga ayere ke actionnaire ali izini chaman be Assimi Goïta actionnaire a chamana nte fe kanda do segera do la be lay ni zone an kuna ni opportunity di ama kureta ke de anana ataraka blafon kuna di mogo munu re kureta ke chef la de kureta ke Mali kono Maliki Diaw ani Sadio Kamara kureta folo Maliki Diaw de ke alo kureta la Maliki Diaw du bewere ku fara ngonga de Maliki Diaw de kureta folo ke ibe kala ama kalama o ha ambe ko en kalama ko betante ko be fodi nebe ni sorasi do environnement Mali kono bi na bora ben le cerveau la environnement ki ben sorasi kinu gerla nyona ka temeneka environnement Mali kono kinu sorasi gerla nyona ka ni sorasi nu nyona ka soro kureta tew ay boli ko chamake ka yoro nte fe ka be fo quoi anga yoro to ebi mais nebe mu ngani fo wallahi na Assimi Goïta turan kono ni Mali hera sura ka shibon teke kono ay janfa de kew et se ka janfa ke ali korane kono se ka janfa ke ki kale kan janfa ko ala ka here ke e ka Mali un janfa ka Mali constitution ko glan ko janfa ke ka sanduru ke here kono o bisa ke choko jume ki somogo blay somogo zone de be ka Mali waru du 80 milliards chouena ali sino tiku mado kango président tango président zone ati foi kalama konfi congrès ate falibo de ba kungolo konana gawan jole na je ala il n'est même plus attirant ati se kal kuma na be kuma be fem biche de katiski ka fode ati se kal kuma re il n'est plus convaincant mo munu kume ke sutra ya bekele ma fo Mali surasu nyana Assimi Goïta ya dégager ka boy na ma dégager ka boy abe Mali perdu na ma dégager ka boy terrorisme be na umara ni terrorisme fanga ta dongo do terrorisme be karabati do ka taga oni makoro me siki ka kuma ba besri ka taw be placer pays la Mali de be ka tla awla ni konfi kongre mu sigile fla ko ko président billahi tallahi na tura kuna terrorisme be Mali tlanche be mine ni Mali tlanche be mine be malien de de taka marfa duma o de be ka ke guerre civile de be ka ke o de be ka ke Mali kono be nyo video ke tibi kunu ni hamina kelem ni ma Assimi Goïta be Mali fa kanga recrutement de kabi awaye ayet tegelingi mi ke Mali ona kunu ko ale do fara mo ko ka sarauka o duguje ka sanduru do ayrema Assimi te ko ke ko na ko kadra ibita sur plan do ba ko na Assimi bo fe ka Mali on tromper droit ba ça bon angeni ke yan fe ou ba angeni fe ima e domina ko siente mo do bu sarau duguje atara loi voter ay siente bla kata loi voter il ne fait rien pour rien ni gangster de ni vagabond de Mali kuna c'est un voyou un vagabond un vaurien ala te se ka kuma il n'est même plus convaincant c'est un voleur ay Mali sanu be choué ka di sunguru bama aka sunguru batulu nyang porodikela aya la jaban chacho porodikela to le aya photo la aya ke ala kamaka batulu nyang photo la je e ko ne manyina ka photo in partager je pense que photo voilà aya batulu nyang photo la jaban aya photo fla la je yani transition ka ke batulu nyang ku fi ba foko charbon ne batulu nyang de tato muso fi ma no de ala je a jele ba ko tubabu a porodikala de donde batulu nyang ye porodikala di e ko ke panafricain e te muso fe porodikala awa Assimi Goïta ni président mu fenga Jair président mu ko Mungutu ka Mungutu to fanga la akunte foi la muso sunguru tega uni manamana koko président jene yakela sunguru laje ko batulu nyang rebe to kata si kuluba sa era nyo kuma me ko batulu nyang beta kuluba mardi vendredi ani samedi ni ma fili de nya semaine quoi ne ka radaru ko no batulu nyang beta la shira kuluba de sankuy sunguru tegela sunguru de be elema kuluba bi ala ta muso bunya président mo muso bunya be jom bunya il n'a aucun respect ibe falini wali wuluni jakuma do bolé se ko tungara président nga vie privée abulo kapse kan najo na ka vie privée do munabanga Mali samta kadama na ye samta kadama amba sunguru to ko fo pian président mun tembalo atali malo sunguru te atembalo a jenakela Mali surasu billahi jenakela de flaw kuna tanto awantanga be ala te barka do awla na den tora Mali kuna be o ba o sirika ta ko bla CPI la terrorisme be na fanga ta ka karabati do ngata kafe mi parasi o de be ka kebi ante fa o de ka ke na ma Assimi Goïta dégager ka boya abebe malu a malo to de fleur awa Assimi Goïta fleur ka a fleur
a filɛ ka a ye janfa gulokiba mun don aw bɛɛ bɛ taa jiw fɛ ala tɛmɛ ne kɔni y'a fɔ ala sago aw sago n'a ye la ka kuma mɛn olu n'a ma mɛn u ka wulu n'u ka jakumaw se ka najɔ parce que ne bɛ mun fɔ ne bɛ ala ta de fɔ n dalen bɛ ala fana la ni mɛ ngalon kan ala e de mansaw ka masa mais ni bɛ tiɲɛ fɔ ala ka tiɲɛ bange parce que jamana in filɛ na ko man nɔgɔn donc ni ne kun message bɛ ne bolo ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique kana ka wari ci nɔgɔ la bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger mɔgɔ kunkolo ni wara bo o rɔn digi dɔrɔn a sɛbɛn dɔrɔn ko 16 corps pour moi a b'a sɛbɛn ko urgent dɔrɔn 10 € bɛ na ka compte kɔnɔ kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'u ka orange numéro enregistré ka téléphone n'u tɔgɔ m'u ka carte n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ci ko fɔlɔ dɔrɔn bɛ sara wari ci ko filanan sabanan bara 1 € 99 2 € 100 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ ciao ciao